kodo ko ni be salli sukan salli duwawu yala ceni muso be de kelenya lawa bo sukan salli duwawu ananan na cogo caman na me sukan salli duwawu be abe sabatira ciden bolo ni ce demire de misali allahumma ighfir lahu warhamhu wa fihi wa afwanhu wa akrama nujulahu abe sabatira ni ce demire de bo sisa doni kiba do bolo comme imamu na saukani ale ko nisbe salli suude ka kera ce wa kera muso yo cide nye duwawu foni cogo mini ba fono cogo de e kala nyini yede duwawu imba ke ka ke suinde ka su kera ce yo a kera muso yo cide nye duwawu nunu fo cogo mi ama sabati kwa yedde mire yelema muso dola ko ebu duwawu nunu fo o cogo de la ko e kala nyini yede duwawu ba ke ka duwawu ke suude su min dalen be koro e kala nyini e ka duwawu ke de doro ko hari nima demire yelema imamu na saukani benninka me don kiban wore ko basi tala demiru ka yerema ni muso de ro duwawu minya allahumma ighfir lahu warhamhu ibe demira yelema ibafu allahumma ighfir laha warhamha wa fiha wa afwanha ni muso ro demiru yelema ka ke muso ni cero ibe demiru yelema ku ke ce basi tola me ni har ni mo minye cero muso ro ni ya fo choko kele na fara fentika Waalaikum salam. Kodo ko abese ka nye fura toni anye ka sunto wa awo ibese ka fura ibese ka toli nye ka isunto ube itilo ibese ka fura dola isunto Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah nunu nyire haqiqat risalatu haqiqati shiyam akon nunu delila site qur'ana no sunna kono kon nunu be suntiya ni femmin donna ni dai ube nu ka se kono la ube gono de be suntiya me nyew ani tilo nunu be se ka furato ni nunu na hari ni ya damu sore ka gono kono fenti ka sunna wa alaikum salam bo ko juma do ko ewa do ko sunni haramu lendo ko ni e sunna tunta do e ba tigere ube munke awo hadisa nana ka juma don kere ya ka su cide nya balili kala ciden ka furmuso muslimata juma do aya sunnen soro muslimata sunna juma do bo ciden ko kunu isunawa ako ay wa ko iba fe yala i hakili bara sini ibe suwa ako ay ciden ko atike juma ka kere ya kasu ciden ya balili kaka ni alhamisa su ibe saka juma faraka ube nite nyako ni juma su ibe samiri su ka faraka me ni ciden ko ni toke hari na ya sori be sunna iba tikede ako muslimata ka tikede me don ke ba ko fona ya soro juma benne kala da sundo ni arafa donde benna juma doma amba su ola ube asura ode benna juma don iba su ola ube ebe don su de dauda ka sun chogo de be ebolo ka don su ka don mi no de benna juma ma iba su parce que ma juma kere ka su ola de ikalla da sundo de benna la bo basita sunna o chogo la de me ka kere ka dabo kama nka juma kere ka su cirenya baleli ko de ka bo ko nyinin kali fulana muso kam masiri muso sanu munu warje mun bobolo hakem masiri ayen ni sabe ko jakka balawa kuma fula bala don kuma bolo me kuma sahale jakka bala parce que ciden ko ma min sahibi jahabi wala fiddati la yudi jakatahu ciden masanu bo sanula ako sanu tigisite worje tigisite niti ka sanu jakka bo iti ka worje jakka bo fo yomal khiyama do ala bi ka sanu ni ka worje ke jahannaba feri denye ki pasenay don ko ko ciden ko ma min sahibi jahabi ama sanu tigi bo sanu tigila ama worje tigi bo worje tigila ako sanu tigi be worje tigi be asera ni sabe ita jakka bo yomal khiyama do ala ba ke jahannaba feri de ki pase hadisa kere lew nana la fana
ko dondola muso doni adde muso nana ciden fe wori je bolona nege bere ba fula ba tegela ciden ko ni wori je bolona nege munu fule ni nya ibe nunu jakka bowa muso ko ay ciden ko nunu ni wasa jahannaba doni muso ko aleye bolona nege fula fuli kata ciden ma ku fule ala ko iku do yoro mu do yoro la wala ni nya hadisa kere lende kayira muso kam masiri ewa jakka bala Sheikh Abdallah Bumbaji, Sheikh Ibn Usaymin, Sheikh Albanu, bebe ni ndaka muso kam masiri jakka bala na yendi sabebo. Alina kusa mobili de mo ko ayaji mo ko maka ka million fula. Bon ali mo de million fula de la kana na bon ali kana tara to wati na ayati de million fula ni wa kama wa bisu ko wa kenan ta ata fanya na wa. Nayi wa kemen kan sanka to ama fanya na wani da to bo konni mogo doye aka mobility ema ko ka fere million fula mobili songo ye ka fere million fula ikana ka wori dama ko emi mbake ka mobili fere ya fere million fula ni wa keme adagara ka wa keme inta ni mana ayira mobility gilawa wote daga ye ni mobility kuma mobili koni piriye wa million fula de mais niye min soraka o yitai don ni nyere sosoli babala don ke bako bolo do ko ye min soraka o ye qararuye fembe se ka soraka abese ka fente soraka fitini be se ka soraka chama be se ka soraka do ko qararu min bala nin tebbe do ko ay abedaga ikafo ni nyen ni minan dima ta fere ne ka priye ni nye ni ye min suraka ibata do ya la daga oyere na fore ni min suraka mais ne ma fo oye o ma fo ta nin fere miro priye miro fulade tara fere miro fulani wa keme kana wa keme intare itate min kam minan fere la ni wa keme soro lala o de taro ibe nana yede wala etate kanata serebe angana lomu ko ina kan tini rum nek de ko ko pa lawn kuma da ngako re nanti gere me fita mo ko yala kelle me kana lo ba nga khatan ta ko pitta ko aganam mani ko mallum ko no ngalle me fita ko ko alle me ken to ko palle ari anyim me andu ko fa be ke imanu ko nan tan kem fitire me ko kelle me kana fa be ke ro bon muhimu nimbe munu fo kharibu nunu nyinin kanu na nyogo naw konni e ka dende bula e ka dewna e ka wolo dente e ka dente e yere ya fo denye fana ne dente bo konni oye dogoya oye bange baga bato wa bange baga kutali yere silamiya sariya denya ani silamiya sariya bange baga bato kobo o yoro dela min nin den sugu min fulani na yi bonya alhamdulillah na mi bonya aye min kila na manka aye min kila na manka be kuma hada madun to ni bagara mo ma ka tonyo ka kuma fa ba kage wala ba jiru soro chogomi me ka fu danga denya ni danga ya bali o be silamiya sariya denya na bange bagaya de la kalena fa mo do be kaleni qur'ani be kaleni ala kirai be kaleni fa ba bai ke o shega to ba islam bo ko mo do ba fo ben kaleni qur'ani be kaleni fa ko kakkaleni qur'ani fihi tafsir faram fansha bola in kallani qur'ani ni kallani ni yede papi unde ani gafe o yeddam fende ate daga mo kakkalani way min kallani qur'ani ni kallani ni alaka kuma min ba kono de aya nununde alaka kuma nununde in kalno ode adagara mo kakkalani way alaka man kutude aya munun ba kono alaka kuma min ba kono o yala ka kuma ye alaka kuma ye alaka mankutu de wote dan fenye abe daga ka kalini oye parce que in kalna ni qur'ana mo ka kolosi ni la nyini ye papi ni gafende o ye dan fende ate daga mo ka kalini oye mais ni la nyini ye aya sebele munun be akono de ngal la nyini ye aya ude aya munun be qur'ana kono ikalna ni wode qur'ana kolo nunu ni la nyini ye wode ulu ye alaka kuma de kalili be se ka ken ulu ye parce que o ye ala ka mankutu de ni nye qur'ana ko yoro ye bo mi nye nkal na nin faye nkal na nin nabi nyuma nkal na nin ni o tebbe
ciiden ko man kana halifan falyahlifu billahi aw liyasbutu akoni mogo min bi kali kalene alay ubi kitade ate daga kalene ka ke femure siye ni ala kelem tawte dam fen kana kalini foye ni alate Walum salam. Oui. Bon, ko togo fo yoro ibe se ka jamakulu ta togo ma ko fo wa bo anya fo cogo mi na ya soro silamiya sariya be barake jamana kuno fanga be tawhidi la fanga be sunna la ima e sew fawjan ba fo tabina utilela bidiya mogo tumbe faga parce que fanga tumbe sunna la jade gundere ham masakeya akantige de salliba donde ka jigi mimbari ka fo mogo to ayata kala yaw kantige ala ku mina wiye nebe jari gundere hamide ken kala yayi ako ala makuma ako ala may burema mina ka ke teriye a jigna mimbari ka muruke ka kantige jamanyana o be sika ke siso fanga tumbe silamiya la wakati mi tabina tilela kuma tunte bida mogo bolo ibi muna ki faga yere de ara dokote de ki mina ki faga fanga tumbe dina la po jamana in fana kono na ya soro fanga be tawhid la fanga be sunna la fanga be salafiya la jama kulu be tay togo makara dukuka ni jama kulu jamana dewa ya yere kolo suma uka akida manyu uka tabulo manyu me o fanga be jamana la wa o fanga be sunna la ya wa o fanga be tawhid la wa o fanga be salafiya la wa atula bo na tula korosiri de beke wala bo jamakulu ta utoma fana jamakulu fana tilalendo mugo kodo jamakulu dobe depuis gale wulube kitabu kono khawarijun jahamiya murjiya qadariya nunu ibeseka kuma nununka masal har tijaniya anananka jamana kono mugo donala de ma lesirite ya ulu ye mugo woru de nu bora yorore kashama mogo be se ka kuma ni nunu nye ku fo ufu togoma kara duku ka igwani yaw ibe se ka nunu tu togoma me jamakulu fulana jamakulu do be jamana nyere de yo dila mogo do de togodo ka da uka jamakulu do be ulu kiriyera jamana in kono de jamakulu kurawu de do ite a utu bolo kitabu kono ko ni ba fo ko afule kitabu de kono u kiriyela yande u yere ka togodo yere la ka ku ka jamakulu faratu kana ke koibo ta togoma ko pasiga ko an ka jamakulu ta togoma faratu kana ke kulu ta togoma ni ulu ta togoma be anya fo chogomi loi de be be sheki wele donc nonun ka koloside jamakulu munun don nendo kitabu kono depuis gale ni doni ko bawo araduku ka ube ebe se kan nonun fo karaduku ka me jamakulu dilale kura munun be ebe jamana min na jamakulu dila kurale munun be nu yere de ka togodo ya da u yere la kana faratu kudu ulu taw togoma fitina sirle kama o ka kolosi ni ba fe fanga ika dawa ka shinshi aka fanga soro aka sen kan ta yoroja nunun be korosala bo ambe mun fo jamakulu kola ni nyenninde jamakulu ye togo ya fulade jamakulu do be depuis gale ulu be doni ke baga nyuma ni ahli sunna wal jamaa ye kitabu de la karadukuka ulu be se ka fo karadukuka jamakulu do be ale yere de togo jamakulu nya togo de mogo togo de do na baka kana fara to yorola ibe jamana minna loi de be silamiya sariyate o be se ka problème lâcher sunna dawama o jamakulu sugu togo foli be se ka problème lâcher sunna dawama donc an fana ko ni masalaha be yorola tinyali nana derewul mafasir muqaddima la jalbil masalih an ka yoro kolosi bo ko almami safo ko arakan folo aye tentru kelende ke a wulila ka jo tentru fulana ma ko subhanallah masak o be ke chogodi don ke bawo ko niye urukunu toye salli urukunu do niya toye ni ma se urukunu nyogona ma arakan mimbe tugala ni ma se urukunu nyogona no warakanna ibe sagide masala yesu judu min toye na ya soro a hakili tumbala ko sujuru hari a jole a tumbe sage ka sujuru fulana indeke abe sage ka sujuru fulana indeke o kofe abe wuli
ka salli dafa a bɛ bada kɛ mais ni a m'o kɛ ale ma sagi arakan filanan sisan dɛ a bɛ arakan filanan min na arakan fɔlɔ in tiɲɛna arakan filanan in de bɛ bila arakan fɔlɔ in nɔ la masala an ko a ma ɲɛna sujudi filanan de kɔ arakan filanan fo ka taa se arakan filanan sujudi ma wɔrɔdu b'a bolo de jaako a bɛ sagi de ka na ni sujudu kɛ dɛ mais n'a sera arakan filanan sujudi ma yɔrɔ min sagi cogo tɛ tuguni arakan filanan in de bɛ sagi arakan fɔlɔ nɔ la arakan fɔlɔ in bɛ tiɲɛ o bɛ bɔ kɔntu la quoi arakan filanan in de bɛ kɛ arakan fɔlɔ ye sisan a bɛ salli dafa o kan ka salamu bila a bɛ bada kɛ nin bɛ dila nin cogo de la ko mɔgɔ bɛ se ka muso furu sa ka kɔnɔma to wa maana i ka muso i bɛ se ka bila ka kɔnɔma to watalliquhunna li iddatihinna muso kɔnɔma bɔ la n'a kɔnɔma dɔ dɔrɔn i da dɔnnen dɔ o la parce que ni muso kɔnɔma kɔni bilala o i da dɔnnen dɔ a ka i da yɛrɛ dɔrɔn n'a jiginna donc muso kɔnɔma bɛ se ka bila ese au gene commerce na kuma an kilanga tidiate ke na ana na usu ko kuti na ko ya na ja na an khale mun na kam bo ko yala be daga commerce wa bo kilian na kaminan do nyine efe ate e bolo e be tay sigi nyogon fe kata minain ta bolo kana ayira kilian na bo ni kilian adiara kilian nye kilian basa e bi piri foye abasa e bolo ibi tabwala kata minantigi ka ewa minan songo dama obebewa Hakim bin Hijami ni nyanyo gona chiden tilela Hakim bin Hijami ko chiden ma ako kile undo bina nema ube minan do nyinin fe atembolo mbese ka kilian ka wori mina mbese ka ta minanta mogo wore bolo kana fere kile makinta minala katana tigi ka worbe chogodi chiden ko wala bayyuma laysa indaka ako minti bolo kano fere mogola de minti e bolo minti e kaminai kana fere mogola donc nun sugu tebe ni te nya ko na ko minan diara ye ibe kilay ngole de e ba sa bolo iba fo kilay ma wori je tembolo me minan min tara tay bolo a juru donna na fere la wakati mi mbeni ka wori sagima mbeni ka wori dima imma ina mina isa bolo kata worije dama ena fere kila no wakati ube adonna juruna worije tembolo menye mina inta ika juru de benela awaya dima pirimina bebe wala ibe mina inta jurula wala iba fere kila ma ibita minala me katwa tiki kontula e masa chiden ko wala bayuma lesha indaka akom minti bolo anana na chokora wala bayuma la yemuluku akom mina ma do ika marala kano fere mogoma ko ibo tono mina esi ni ho pa wa o de bo bara la ba le ko ni ka bara isu ni jumi ko na una na shu shu fara bana ni jumi au de bana na ka jumi au bana jumi wa le kelen bi haramu do de au sila bo ko awu shigi nyogo awu be dumuni ke nyogon fe ale be so biye bara de la ni sufela la ne na ka dumuni bena awu ba du ale kelen de haramu du no be abe haramu du bo min be so biye ta folo na ya soro akanyana maya kono bara werew ba bolo minya halala baraw ye na be wori soro ula awu ba ka dumuni duni halala yisrai na folo halalelum ba bolo na furo haramu lemba bolo akan na fulu nyakambilende do haramu bala halala bala adagara uka dumuni ndu ni halala shirai sosolite ni na dunu ke ba bolo me na ya soro akan na fulu imbe yere de ye sobie na fulu wore shitire ta bolo ni sobie inte segun bure semini koya akon na fulu haramu yale chogo ya fulade do na fulu do be na fulu nyere jati de haramu ye o haramu yara tigi bolo no dira mo mina haramu yara bolo masala dolo fule dolo jati de haramu ye ni mo ye dolo takadi ema atigi ka dolo mi haramu do e ka dolo mina haramu do
dolo jati de haramu ube enya bala ninye mogo ka saga sunya lende fula bolo saga nyire de wali taye sisa te daga ale ate daga na ye saga indi ema ate daga ka saga mina saga inte daga le saga inte daga kamina parce que donna ninye wali tade ate daga le ale ate daga saga injati de haramu ya umma sisa ninye na folo min ni bara chogoya ni na folo min jati ya haramu de o haramu yara tigi bolo no dira mo mina haramu yara kamina na folo chogo ya fulana na folo min ni bara chogo de ya haramu ya komi iriba na folo nunu ani mogo ye dolo fera na folo ba bolo ube sobiye na folo nunu shefa min yire ba bolo shefa injati ma haramu de bara chogo de ya haramu ya ni bara chogo ye wuri min haramu ya o wuri duni haramu yara atigi bolo mena ya di mogo mina dagara kamina misali da doni ke ba ube bolo o ko ni iriba na folo bi bolo ni itubira kabwala o ko ka ke chogode o ma fo ikado hera shiraw de la pour eka kisama ibe se ka di fanta undoma ube ibe se ka do shira dila doma ibe se ka do hera shira doma eka kisama na ya sorate daga mogo kamina o ba fo ika sarakatiwa ni mogo min tubira kabo iriba nafula bi bolo nuku ka sadakati ate di mogo do de ma ha na milali tun haramu yero bolo abadama wa ate dama bon ninka koloshi nafolo min ni bara chogo de ya yerema o duni haramu yara tigi bolo ni atara ka di mogo min manisra dagale adagare kamina ubenin de lake munye ko chire ala ya fo qur'ana kono yahudiyaw ako sammauna lil kadibi akaluna lil suhuti ala ko yahudiyaw ube galon fo ube haramudu wa akilihum riba aya wurela ala ko yahudiya ka riba dun sababula adona ala ko yahudaw ya haramudu nawde ako riba dun nawde do me yahudiyaw tumbe ciden so abamina ube dumuni tobi ka ciden wole abeta dun kai bara do yahudiya muso ye sogo jane ka di ciden ma na ye posine de dola puro aka ciden fa ciden ya du sogo inde ko posine benna kanin kunu ko yahudiya tumbe ciden so abamina ala ya fo yahudiya ka kibara fana ko haramu dunawde do me tumbe ciden so abamina donc bunu semini ko rahimahullah akon ni yoro la na folomi ni bara chogo de ya haramu ya tigi de bolo mi adira emina adagara ikamina me ni mo min ko ne ba to e tawarro a mbinyere koloshin kana du bashi te ka to e ko ma bakar sidiq yake chogo me aka jon aya bila ka dongodo nani ni hake o tara yala dondola ma bara soro ja ka to jahiliyala sana kado silamiyala atumbe kolon fili de ke kolon fili aye kolon fili doye atunte se kolon fili yerela ajuru tora ola dondora bora ma bara soro ano tigi benna o yasara ana nana ka da abubakar ya tu adunen kofe ako abubakar ma ye min du sisa ibado akonta do mundo akon kinto jahiliya la ntunte se ka kolon fili la de me nye kolon fili ke do de ye amin saranka juru tora la sisa nyode benna ayin sara ifule ko de do abubakar ya bolon ko do akan kono ka fono ka bo ko abubakar iko ibi ka kono na fem boni ni ne akon na ma boni kono kan nugu de ma bona mbin nugu bona bo anofe ne ya me chidema ako sogo no falela ni haramu de tasuma de kakano janine ateto ne kono wala ni yere ko be haramu te tawarro purun kin yere ko sin kana do adagari ka toy me aminani ma haramu ya ima subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk do ko ni be salli sukan salli duwawu yala ceni muso be de kelenya lawa bo sukan salli duwawu ananan na tuko chaman na me sukan salli duwawu be abe sabatira ciden bolo ni ce demire de misale